Gawusu yɛrɛ fɛnɛ y'a fɔ k'a bɛ na taa labɔ Mariam y'o fɔ ne ɲɛna ko Gawusu ko n'a bilali wari bɛ bɛn fɛn o fɛn ma k'ale b'a sara ko k'a labɔ n'otɛ ti ma kɔni tɛ taa Magɔrɔ tɛ fanga ko Magɔrɔ Magɔrɔ y'a ka appel tigɛ k'a ka appel tigɛ wa ko ni o tɛ ko ni Tima ma taa baara kɛ kalo 3 ko cogoya foyi t'a la ko wa ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a fɔ k'a b'a da don ko in na yaasa a ka bilali ko ka se ka nɔgɔya k'o tigi kungo ka jugu ni Namori yɛrɛ tɛ Ala n'o tɛ ni Magɔrɔ mama i ma fusa n'o tɛ ni Magɔrɔ kunkolo tɛ ka vivre a kan da la waati dɔw la relation bɛ Gawusu la bi Bamakɔ kɔnɔ bɛ e b'a dɔn Mali kɔnɔ ya bi Ni ye ɲɔgɔn sɔrɔ i ka biro kɔnɔ a diyara n ye kosɛbɛ n b'i fo k'i waleɲumandɔn o la n'i y'a sera o ma tilegan in na basi tɛ Ala ka n'a kɛ baasi ye amina yarabi inspecteur e ko fɛngɛ ko Tima maminɛ de don a ma jɔn a maminɛ village mɔgɔ jumɛn a ma ne bɔra Bamakɔ yan koyi awɔ o jɔn n t'a dɔn ko jɔn yɛrɛ tɔgɔni min ye n bila ko Ako wa Ako Maram cɛ m'a f'i ye cɛ i hakili jigin ko dɔ la e bɔra ka ne miiri jigin cɛ dɔ la ka ne to n ka tiriki tɔrɔkɔ la Bamakɔ cɛ dɔ fana tun bɛ ko Ako o ko an ka patron de ye non Ako ye ko d'anw kan a ye ko siri anw na ye non mais mɔgɔninfinw tɔgɔw ayi mɔgɔ tɔgɔmaw bɛ ban mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ jogo tɛ kelen ye an ka dumuni kɛ n'ala sɔnna an bɛ tila ka taa procureur lajɛ donc o kɔrɔ ko tɔgɔ bɛɛ bɛ tɛ sa kɛ Kulubali y'a ye sa ayisa dumuni kɛ sa ne t'en fais pas maintenant je vais parler au procureur an bɛ solution sɔrɔ dumuni kɛ e tɛ ka dumuni kɛ i ka Bintu to cɛ ko fa de b'o la mama i cɛ bɛ nin lahalaya nin kɔnɔ ta i nana cɛ i bɛ se ka o b'a sɔrɔ cɛ ɲɛnama de b'i bolo cɛ lankolon ma ko dɔw dabila sa Madame i sigi sa cɛ n bɛ taa nɔfɛ vraiment nin ma nɔgɔn mais non i tɛ ko sa a bɛ labɔ Namori bɛ bɔ n bɛ kuma procureur fɛ dɔrɔmɛ kelen kana don non ma Namori ko kɛ ne dɛ Namori ye min kɛ ne ɲɛnamaya kɔnɔ Namori m'o k'i ye ko ne sababu de y'o kɛ sinon Namori tɛ o tɛ Namori Bintu namɛ sa mun de kɛra e bɛ kasi mun de la Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Dabla sa Bintu mi deli ala kama an tora dumuni na dɔrɔn e wulila ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye Namori Namori ma kun sa mi deli ala kama i da de foyi tɛ Namori la Madame Namori bɛ kaso la a bɛ dumuni kɛ wa ne t'o dɔn mɔgɔ nasiga bɛɛ bɛ kaso la mɔgɔ ɲuman b'a la mɔgɔ jugu b'a la Namori dun tɛ foyi dɔn Bintu e ma min faamuya Namori ma mɔgɔ faga a ma muru ta mɔgɔ kama a ma mɔgɔ ka fɛn dun o dabila sa fanga mɔgɔ sigila mɔgɔw de ye Namori minɛ i b'a dɔn mɔgɔ sugu bɛ kaso la o ye tiɲɛ ye nka Namori n'olu tɛ ɲɔgɔn kan n'i y'a sɛgɛsɛgɛ Mariam ne t'a dɔn a bɛ la e Bintu i b'a dɔn ne min ma kun ne bɛna min fɔ ne tɛna se k'a f'i ɲɛna bilen dɛ parce que i tɛ ka ne lamɛn Ala joli bɛ na ni nɔgɔya sa a bɛ nɔgɔya nɔgɔyabaga ye Masa Ramani ye an ka jigi kɛ Ala ye an ka di Ala ma Ala ka mɔgɔ ɲumanw bɛ dugukolo sanfɛ Gawusu tun t'a kalama ne bɔra k'a ɲɛfɔ Gawusu ɲɛna sisan nɔ Gawusu ko k'a bɛna Namori labɔ bi bɛɛ
Ikomu. Yemi me koni. Kanira namuri labo. Ka labo kasula. Gausu kunake. Neche namuri. Abala. Abu kene bintu. Ne fombe kaula kate mamna suone chena. Dabla sa bintu. Amna suone chena. Kano fosa mune kauna. Imo fui kele beke. Mamna ne bintu de mala chena. Sa imo fui de kauna. Mi fe fa Bariala e. Ama no bela jene ka ulu e korole ngodi. E mara mi sara tele bulala bi sara ina numala. Ala ga gausu sara. Nyamu mara kaside. Nyamu. Isa kasida ga dora be jane ko. Nyamu. Mena yam. Awo nyamu. Allô? An Clémagoro. Bash fayte yarad. Ala kana bashige. Awon akili wala. Tuga foi were tala. Magoro solution foi te sora la note. Nyame me kla ka kuma ife na gara tuga mbi wole. Ne na telefila dabla no te mu. Nyame. Ki ba fa. Ala ga claire dam. Ni ma telefila dabla man. Ma. Ni am ni ba danya kan. Ma e bara mun forani ya. Ijo sa. Muso la de mulubali ala. Ni me kenala. Ma ne ga kuma wati. Ijo sa. Ijo folobal. Ni me ke yata. Ma la me sani nga geleni ala me ban. Mu ngagele. Ma magoro go solution foi te ne ga chila ko fotima ga ta barare din na ga kalo saba ne guya fa nga ga le no solo na muri be siga bla. To gam na ni saraga timbala. Ko bla to go foi te na muri la. Fotima ga ta barage dori bolo sarala barage din nyari ga sarala. Kalo saba. Ko so to ga foi te na muri. Afo iga magoro ina ni modi. Barage dinya. Ta ke na be solution gere ina ko ni. Ne modi ni barage dinya. Aka fo ko safuru lai o tike. Maka fa be blare. A fa ona bla siera kono na mago duma bola. Me ne modi ko ni ka te barage dinya ke ka abada o mate. Ka te barage dinya ke I kam magoro wole ka fa. Ne bo ko ga to go. Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale ledo chamata au ni kumashi bosi rafe na bana tie ponye maga ya Anula inspecteur. Jamaa inspecteur. Yeye ndio swali gapi uko na tena niko sobe. Mimi fuki kwa nini mtaona. Kwa nia insera ma fligaina. Bashite. Amina ya Rabbi. Inspecteur. Bon. Chemi minene da obolo ni mwati na namuri. Ouais, namuri. Ouais. Voilà bien non. Ah. Voilà. Donc bide muso in la donia ka fogo namuri minene ba obolo ya no. Ouais, non. Yeah. Bon. Adun wati chama ka obolo ya. Ne kun me fe kana se awma. Kanyene awfe. Namanya ka fo ne re se manakadi ambe se manakadi ambe yan dumu mode bon ala ene garske do barala ni wakati laban na kele do entreprise do nyemo e Bamako ya fam donc ne mode I kam makoro wori jona ka teke mo ga baragade ma kono te ka fate bla a fa kana bla ne mago ta fa la koy ne ko ne mode ne teke mo ga baragade a blalao a ma blao obere kungui ne ga ko e ba fo ki mode a fare dune a ngom mago ta fa la ngom mode ne a teke mo ga baragade bintu mumbe ya tuguni e ma bintu mangame ko ale beta tima ko makoroni ko ka ta tima do baragade ala makoroni ye joy aga soma muso ke ko makoroni mama aga soma muso makoroni ye joy binu ga soma muso magoro semana magoro
awa ko fo ka ta ne to ma ko ka to du barake de yala ko no ta kale chete bla o la je o koni Bintu ay ndem ma fa ka ko to la koni ngeni kele ni aya ba jo fe ko ni o te ko solution foi te namori ga bla la ko fotima ga barake de yare ga kalo saba ko no te ko namori te ay o koni ko kalo saba ala je ka te ke mo ga barake de kane ne maram balolen to duma ko du ko sanfé ti ma ka ta ke barake de wala sa namori ka se ga bla awo ay o koni o te se ka ke fiu te se ga ke to go o la je ma gausu ga de fenga be ga dmeni ne ma fe ko gausu ko ka na ta la boa ne mo fe ya vraiment ngum me fe ga hini ife krengane ne la refe e mi o ga nyamo e ikan deme mbalma ke no namori asika boda sufien boda so chukum wole jona ka fa na ko ne mo de te ke barake a wele ka fa nyana ko ne maram ko timate ke barake di ta ta barake di nyate nga film man ban talen fla kan da dusu ka sife al fa film nege bon ay o mamun allo makoro sega ke to shitila mbalole timate ka maka jone soro flore mama ibi jofe maram go kale dede ga mo ga barake leere makoro koni solution were bala kiko le kiko fo kono be ke to gamna ko bo nyin ko me go tanto ka dente ga mo ga barake le gausu ko kam na ta namori la gausu yere fene afo ka be na ta labo maram nyo fo ni nyana ko gausu ko na blal warbe be fon fe makali ba sar ko ga labo na te tima ko te ma ore ke fanga ko magoro magoro yaga apeltige kaga apeltige wa ko ni ote ko ni tima mata barake kalo saba ko tuga foi tala ko wa ko ni mogo ya fo ka ba dado ko ina ya sa ga blal ko wasiga no ya ko ti ku ga juguni namuri yere te ala no da ni magoro mama ima kusa no da ni magoro kungulo tete kwa vivire akanda la wati dawla relation me gausu la bi ba ko kono be ba do mali kono ya bi gausu ni programme bolo be nyon bolo yaro ko ni fanga nyemo ko ni kote egi josa gausu sira kalabo gausu mase kalabo o ya kungodi mais ne to ma teta barake di yake mama akana boera shiro ko nanga foi ta kunsa naga foi ne jigibe ala kan jigibe gausu be ta namuri labo fo ite boala here ni baden ko yakilla tike kadaka namuri dona ne jigi ko kujugu bine ka e ko namuri be de ko no ne ma buli kana ko ke chamai donc me fera la drill de ke na sura se ka bo mi janye ko sebe quoi ba ko flen quoi akada yare ka blawa mais ko me jamana yemo yare ka bolo le gwa ah bon ouais attends inspecteur ouais e ko mi fu jamana yemo yare ka bolo wa ko kene wa bonna jamana yemo yare da bin ko ina wala da wala na wa ma bla san ne be problem sur ko la wa na vraiment ci jakko de ni jale ki wala ekoti ne koti yame aw dele no ga macaroni te foido mama to ko ma dum ni fen la no sa ko macaroni mina gabugula kana beta gabugula ido ni ka wuli ni ne ma wuli amai wallahi bi fasi na fa ne taro eni ka macaroni ne taro mi ga usani mama yega ne to inse ga na foi fara ne ga dusu ka shinga yando ne kon ya ira alala no ga ba ale aw abina ko faso wa do shona wa anoiro ko la wa ma ala faso war de tunna aw namuri yere sendo mo kula ne tunsa chera la ati ko deni mais inspecteur iba do ko mona ke chocho mali la no ay so mo ko mondi wa o jam ya no donc ne yɛrɛ bɛ min ɲini fɛ n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ ni ne n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka ɲa la cogo dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ min nafolo don ko bɛ ka sabi dɔ de 5 walima 6 ɲɔgɔn bɔ
m'o d'i ma i ka se k'a bila an b'a ɲɛnabɔ i b'a ɲɛnabɔ a b'a ɲɛnabɔ cogo dɔ la n balima Namori ye mɔgɔ dama ba de e ko k'a sigilen bɛ nafolo o de kama inspecteur o tɛ mais ayi non o tɛ o an sigilen wariko kama yan wa ba an bɛ faso ka baara la an tɛ se k'o kɛ nafolo ko quoi bon e yɛrɛ quoi n'o mɔgɔ bila k'i minɛ Sanzala e jɔ kami de cogo di k'i minɛ i bɛ bila bidon kɔnɔ sɔnni sɛfu baara la kɛ i yɛrɛ an bɛ papiye bila i kan i bɛ taa fo ka fini bɔ a la an sigilen wariko la yan nɔ non inspecteur sabali i b'a dɔn sisan non nin kelen b'i taa nin kelen na inspecteur i b'a dɔn non ala kama i b'a kalama sabali ala kama ne nana ka na n da don Namori na inspecteur n'a ko k'a bɛna ne fɛnɛ e Namori n nana n da don Namori ne ma foyi y'a la fɔlɔ an sigilen wariko kama yan dɛ an bɛ faso ka baara de la Allô? Ni ko mun? Mun ye Gawusu sɔrɔ?